aka san bafla ani mwan duru nata nunu miria date na don dansigi la Gaza keleban na diɲɛ fitna min be Ukraine kan o fana bena to sena masaranyali shini nye o be sena ka ban Ameriki jamana kuntigiya mana sɔrɔ cɛbɔya fila nunu fɛnfɛ a ka kɛ Joe Biden ye walima Donald Trump ye nin taabolo nunu de bena to kunnafoni jala sanfɛ yɛlɛma tɛna don Joe Biden ka kɔkanko baaraw la a ka fanga ta ko filanan nin kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la duniya ɲɛkunya minɛli taabolow kɛlɛw l'Ameriki fɛ ani baarakɛɲɔgɔnyaw bolo sigili bonya ani barika kɔnɔna la l'Ameriki ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la n'a be wele nanzarakan na ko multilateralisme. L'Ameriki bena to a jɔyɔrɔ kan kaki ni sinsili ye a danbe ani a ka fanga ye kan an bena an dɛmɛkɛɲɔgɔnw ni an teriw lafasa ka fara o kan fanga be sinsili kɛ taabolo dɔw kan u yɛrɛ bolo mago be minnu na ka dɔ fara u kan yaasa k'u yakubaya baara bolodalenw fanga ani wasabulon cɛla la min be talikɛ layidilenw kan yaasa ka nafolokun dɔw ɲini ka u don duniya sɔrɔ ɲɛtaw siraw fɛ o be a yira de k'a fɔ ko l'Ameriki bena baara kɛ kosɛbɛ juruw fɛgɛyaliw bankiw ani sɔrɔ ɲɛta cakɛdaw ani ka siraba belebeleba projɛw olu bolo sigi duniya kɔnɔna la bayɛlɛmaliw kan a kunba de ye kangara da duniya kɔnɔ sɔrɔ yiriwali siraw minnu kɔkɔrɔma donnen don Chine fɛ i n'a fɔ sirabaw minnu bena tigɛ ka tuguli kɛ Zambi ani République démocratique du Congo ka taa se fo Angola ma ne u be a wele ko corridor de Lobito. We can not only an be se ka latɛmɛliw kɛ ne mina minnu fanga ka bon kosɛbɛ bilaliw ye sen kan yaasa ka garanti di kɛ k'a fɔ ko mina minnu be an bolo be se ka énergie lakika jɛlenw labila nka fɛnɛ ka siraw dayɛlɛ farafina sɛnɛfɛnw ye duniya sugubaw kɔnɔna la ani ka u ka bayɛlɛmali taabolow bila bɔlɔlɔ siraw kan ni Trump ye fanga ta duniya sɔrɔ yiriwali bolo baaraw tɛna na kɛ ka tɛmɛ kofɔlen nunu kan ka l'Ameriki yɛlɛma k'a kɛ jamana sɔrɔ belebeleba fangabatigi ye waso be se ka kɛ ni min ye ne a cɛ ka ɲi kosɛbɛ ne hakili la nin ye garisigɛ labanw de ye an bolo ka o taabolo nunu waleya hakaja Trump ka kumakanw be sinsili la ka l'Ameriki kɛ a ka ko fɔlɔfɔlɔ ye o tɛ kɛ sababu ye a ka fanga bena to kelenna baara kɔnɔna na mercantilist sure transactional ka jigida kɛ jamana yɛrɛ ka sɔrɔ fɛnw kan ka sanni feerew dayɛlɛ duniya ye o siraw kan ka baaraw kɛ ni foroba cakɛdaw ani baɲumankɛw ye ne hakili la a nafa ye de a bena l'Ameriki ka baara kɛ cogoyaw taabolow u de kɛ ka danfara tigɛ ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ka dɛmɛ kɛ banisira la ani Ukraine ye ne ka tila ka fadenya tigɛ ni Chine ni ɲɔgɔn cɛla la nin taabolo nunu de bena na kɛ kɔkanko baaraw ye minnu da yiralen bɛ America First Policy Institute kulu fɛ ne u be Trump kɔkɔrɔma don. Those are three areas that any incoming America Ni First taabolo saba nunu de kan ka lajɛ fangakura nataw fɛ ka l'Ameriki bila fɔlɔya la yaasa ka bɛn ni barika waleyaliw kɛ baaraw sinsinberew ye n'an tɛ Novembre nata jamana kuntigi ɲini kalataw gaɲebaga dɔn fɔlɔ an be se ka seereya kɔni k'a fɔ ko l'Ameriki kɔkanko baaraw nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ kalata nunu kofɔliw kɔnɔna la dasunsumuli jaabi caaman ye a yira k'a fɔ ko l'Ameriki jamanadenw be hamina kosɛbɛ ne u ka sɔrɔbolow gwɛlɛyaw olu be se ka fɛgɛya cogoya minnu n'a ye ani tungaladenw ka koɲɛw ani jamanadenw ka lakana ka bɔ binkaniw ani fagali juguw ma jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan ka tɛmɛ l'Ameriki yɛrɛ ka kɔkanko baara taabolow kan.